mamun tu kamana ganimbe ako minon na tugu nyumana kabo jamana ko kan kana anga jamana konnala o hamino jorobana sabu sobar kama mauna na do au jigi koro kaseka o barake aketugu nyumana sobar kama e chakade mi ka bara benimbe ka ako minon takabo jamana ko kan kana na ya anga jamana konnala ka soro basi fusi mako minon soro duguma sira fe jikan sira fe fukata se sanfe sirama wo ka bara benente o doroma ube transit barauke logistique manutention fukata se terrain fereli ani soko nyanaboli commerce général ube ni bela jene ke jamana infanta ani nani bela jene na o mamunu be ko o mako be so barkama maula obe se ka wiri ka u segere amdale ka fieno ube immeuble seku traoré la kati takasira la uni pharmacie luxe beauté Boubacar Keita o manja nyogona walma ni tamaka gele aw munuma obe se ka uto sigoro la ko wole nege juru sira la bi woroni duru bi duru mugan wolonvla binan an duru nanzarakana 65 50 27 45 gwa numéro sabana fana be ni oye bi woron fla fu ane shegin bi shegin nani bi wolon fla ni fla nanzarakana 62 08 84 72 ayo jigi ke so barkama ye ate fo aw jigi ke biye kari ye me kalo kile bisabani kele samba fla ani muga ani woro aw mun sogole me ko jabaran so mandila hanga fuli ba bera jine ka kena ko wakati chukwe amba la done yako ni yako kuna funu wakati sele bakuruba kuna funu na kuliko gouverneur ye sariya kuramta kanyese couvre-feu erkuma andabina dola ko takase anka shifina ka flami ni oluye anga point de contrôle mini uye ojeni nuna anga fintikira ka karla nyona werte mi yorla andabina du oni anyona chamana ko kan kuna funu olumna la se awma aw bismillah kulikoro gouverneur ye sariya kurata kanyese couvre-feu ma yemin blasinga kabri avril kalo kile mugan ani duro samba flani mugan ani woro aye ajira ko commune munumbe kulikoro marabolo konnala ni oye kalabankoro nyamana tabakoro sirakoro megetana jatula kabala kana jigira mamare bugu wenzen dugu kabala bugu sangare bugu fokata se sarambugu seidu bugu muriba bugu ngawa koro dura ani titi bugu fokata se jala koroji ani dogoduma ni taliko ko uluka couvre-feu na damne 0h wakati ka kunche neke kanya duru temene ko ni miniti bisabaye aye ajira ko kulukuru banamba kangaba kolokani uluka couvre-feu damne neke kanya mugan saba ha akunche neke kanya woro wakati aye ajira ko mi region to munu be no nulu kulukuru marabolo fe ni ulu to ma fo ala uluka couvre-feu damne neke kanya mugan kini ka kunche neke kanya woro so marafe aye ajira ko ina fo sariya tara chugamina kabili me kalo kile tanduru samba flani mugani woro ko mi camion benu ye ko olu bolli ya marialente kulukuru marabolo konnala sufelo fe hani ko anyini be anga préfet sous préfet fo kata se président du conseil régional maire ani anga agent chargé d'expédier les affaires courantes dans les communes fo kata se anga fintikida ka ka nyama so ni oye région militaire numéro 3 mbe katika ufeno olunu unyona chamanga commando anyine be bela jelene fe ko bela jelen ka ise ko ni da mayra ke ni sare ya kora min talen fle abise ka labato chuka me jamana don yere ka lafiya kama alamsado me kalo kile mugan shegin samba flani muga ani woro nega kanya duru temene ko ni miniti bisabaye ortem yorola anga point de contrôle mbe yeno ni oblale mbe senga anga fintigra ko fe mi anga shifina ka ma fla mun boto kundo point de martyr la uluye point de contrôle folo uye o tanka boyino anyina u fe hanga fintigra ko fe ka jo u bana jolima akara sababu anga fintigra ko yo mugu wili ula min kera sababu ye ka utanu uye anga kene ya sola ngaha umiye ni shifina ka mafla ajira la ko uni konitura ala état major général des armées ajira ko seka seka lube sena ka seka akonya don ani kaba nyini jamana den bera jene fe ni anka fintigira ko ya nyina fe ko anka jo anka so ko mama ke kunye anyere de ka alla kana sabatili ani point de contrôle munu fe na ni olu blale mesenka
jamana kɔnɔna la an ka olu la bato sabu ko nin bɛɛ lajɛlen kun ye an yɛrɛ ka lafiya de ku kelen bɛ ka fɛɛrɛw bɛɛ lajɛlen bila sen kan yaasa an bɛ se an se yɔrɔ la hɛrɛ ni baden na ka sɔrɔ basi ma an sɔrɔ. An ka maa minnu bɔra Masina olu ye welewelemada kɛ k'a jira ko ɲinan seliba hukumu kɔnɔna la ko olu kɔni ma se ka a kɛ i n'a fɔ san tɔw la u b'a kɛ cogoya min sabula ONG minnu n'olu tun bɛ dɛmɛ ta ka ɲɛsin u ma ka baganw ani nafolo di u ma u fana ka nisɔndiya tɔw fɛ ko ONG caman de bɛ yen nɔ olu taara u ka yɔrɔw la o hukumu kɔnɔna la k'u bɛ welewelemada kɛ ka ɲɛsin maa ɲuman bɛɛ lajɛlen ma u ka dɛmɛ d'u ma yaasa u fana bɛ se cogoya min na ka u ka ɲɛnajɛ kɛ. Sini ye seli ye bi su in na min ye Gawo sifinnaka dɔ ye ni ale dɔɔnin bɛ bɔlɔlɔsira kan ale ye fini di Gawo orphelinat dɔ ma yaasa min ye yen denmisɛnninw ye o fana bɛ se ka nisɔndiya kɛ cogoya min na Gawo marabolo kɔnɔna la u kana na to u kelen na nin kɛnɛ kan min ye Gawo maaba caman olu de tun bɛ yen min ye nin orphelinat ɲɛmaayaso ye ni o ye denmaraso ye u ye u ka nisɔndiya jira nin ka nin waleya ɲuman in na ani fana min ye Gawo maabaw ye u ye folikan kɛrɛnkɛrɛnnen lase a ma a ka nin hakilina ɲuman in na. Haut Commissariat des Nations Unies ka biro min bɛ Korokaw fɛ yen nɔ Bajangara marabolo la olu ye a jira ko tarata don mai kalo tile 26 ani arabadon mai kalo tile 27 san 2026 ko min ye maa caman de bɔra Burkina ka na Koro dugu kɔnɔ ka sababuya kɛ bamaciwale ya min taara ka ɲɛsin u ka dugu ma min ye nin jɛkulu in ɲɛma Mamadu Sanogo ale bɔra ka laseli kɛ k'a jira ko maa caman de bɛ yen nɔ minnu bɔra u sigiyɔrɔ la Burkina kɔnɔna la ka na Koro dugu kɔnɔ wa a ye a jira ko min ye gɛlɛya min yɛrɛ bɛ u kan o dɔ de ye siyɔrɔko ani baloko ye sabula ko o de ka gɛlɛn kosɛbɛ a ye a jira ko maa caman de bɛ yen nɔ minnu bɔra u sigiyɔrɔ la ko hali k'a sɔrɔ a dan ma se ka dɔw fɛ fɔlɔ nka u kɛlen bɛ ka fɛɛrɛw bila sen kan yaasa cogoya min kan ni maa ninnu tɔgɔ sɛbɛn u bɛ se ka u da dɔn a y'a jira ko dugu fila de bɛ yen nɔ minnu maaw bɛ ni maa ninnu cɛla ni bamaciwale tigilamɔgɔw taara bin u kan ko olu n'u ka minɛn fosi ma bɔ o hukumu kɔnɔ k'a bɛ welewelemada kɛ ka ɲɛsin bɛɛ lajɛlen ma ko u ka dɛmɛ ta ka lase u ma u ka nin maa ninnu dɛmɛ baloko ani siyɔrɔko ta fanfɛla la an ka jamana kɔnɔna la. Jumadon mai kalo tile 29 san 2026 an ka sifinnaka dɔ taara i fili an ka bala deuxième point yɔrɔ la Torokɔrɔbugukaw fɛ nɛgɛ kanɲɛ 10 wagati min ye an ka brigade d'intervention fluviale maaw olu ye u seko n'u damayira kɛ fo ka taga se protection civile cɛdenw fɛnɛ nana minnu ka baara bɛnnen bɛ jiko ɲɛdɔnni ma u ye fɛɛrɛw bɛɛ lajɛlen bila sen kan yaasa ni sifinnaka in bɛ se ka ye cogoya min na nka an bɛ wagati min na i ko bi bi in na u ma se ka a sɔrɔ fɔlɔ sabula a bɛ i n'a fɔ a taara ji fɛ. An ka jamanakuntigi Général d'armée Assimi Goïta ye yɛlɛma don an ka fintigilakaw ka ɲɛmayaso dɔw la ka jɔyɔrɔ kalifa an ka fintigilaka jɔyɔrɔ wɛrɛ kalifa an ka fintigilaka dɔw ma u bɛ se ka baara kɛ a kɛcogo ɲuman na cogoya min na Général de brigade Makan Alassane Jara ale sugantira ka kɛ AES ka fintigilaka jɛkulu min bɛ yen nɔ ka kɛ o ɲɛmaa n'o ye force unifiée de l'AES ye Mamadou Massaoulé Samake ale sugantira ka kɛ sous-chef d'état-major chargé des opérations ye an ka jamana kɔnɔna la ale ye Makan Alassane Jara de nɔrɔ bila o jɔyɔrɔ in na ani min ye colonel-major Yakuba Sanogo ale sugantira ka kɛ conseiller en stratégie auprès de l'état-major général des armées ale ye général Mamadou Massaoulé Samake de jɔyɔrɔ bila ani fɛnɛ an ka kɛlɛkɛyɔrɔw la min an ka fintigilaka dɔw fana sugantira ka se ka ɲɛmaya baara kɛ o yɔrɔ la cogoya min kɛlɛ min kalifalen bɛ u la lakana sabatili la ka o baara kɛ ka ɲɛ ni o dɔ ye colonel major Karim Traoré Didier Dambélé Issa Bagayogo olu sugantira ka kɛ secteur est sud centre commandant ye nin yɔrɔ ninnu na a jirala ko min ye nin nomination ninnu ye a kun tɛ dɔwɛrɛ ye lakana baara min ni AES b'a fɛ ka bila sen kan bamaciwale tigilamɔgɔ kɛlɛli kama o ko bɛ se ka sabati cogoya min an ka jamana fɛ.
O bana ta an ka kɔkan kunnafoniw na an bɛ taa Niger dugu kɔnɔna la. Amérique lasigiden bɛ Niger dugu kɔnɔ a bɔra ka laseli kɛ ko jumadon mais kalo tile 29 san 2026 Amérique jamana ye conteneur 9 de di Niger jamana ɲɛmaaw ma. Conteneur minnu kɔnɔna la u ka finitigilakaw ka baarakɛminɛn caman de bɛ a kɔnɔna la yaasa u bɛ se ka u yɛrɛ dɛmɛ ni a ye cogoya min na. A jirala ko nin conteneur 9 min sannen filɛ nin ye Amérique jamana ɲɛmaaw fɛ a bɛ taa i jɔ dollar wari miliyɔn 2 buruburu 3 ɲɔgɔnna na euro wari la miliyɔn 2 a bɛ bɛn o de ma. Wa a jirala ko min ye conteneur 9 kɔnɔna la min ye finitigilakaw ka uniforme ye fo ka taga se u ka minɛn minnu bɛ n'u b'u yɛrɛ lakana ni a ye n'a bɛ f'o ma ko équipement de protection min ye kɛnɛya baarakɛminɛnw ye olu b'a kɔnɔ fo ka taga se matériel de sauvetage olu fana bɛ a kɔnɔ finitigilakaw bɛ se ka u yɛrɛ dɛmɛ ni a ye cogoya min na. États-Unis ni Amérique ka nin bolo di ɲɔgɔnma ye kun tɛ dɔwɛrɛ ye ka banbanci wale ka o kɛlɛ ka bɔ Niger ni a nɔkandugu bɛɛ lajɛlen kɔnɔ ani a frontière bɛɛ lajɛlen na yaasa banbanci wale tigilamɔgɔw ani a kɔkɔrɔmadugumɔgɔw ka se ka dan sigi u ka waleya juguw la Niger ani Sahel jamanaw bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la. N'an bɔra an bɛ taa Burkina Faso mais kalo tile 29 san 2026 Wagadugu kɔnɔna la conseil des ministres min kɛra ni o ɲɛminɛlen tun bɛ u ka jamana kotigi capitaine Ibrahim Traoré fɛ u ka ministère de l'industrie et du commerce et de l'artisanat ka fɔla u ye sariya kura ta ka cakɛda dɔ bila sen ka cakɛda min ka baara bɛna bɛn u ka jiko ɲɛnabɔli ma ni o ye société industrielle burkinabé de matériel hydraulique. Cakɛda in ka baara bɛna bɛn fɛn min ma o de ye compteur min ni a bɛ sigi jiko kama ka se ka o baaraw waleya Burkina Faso kɔnɔna la yaasa u bɛ compteur minnu ta ka bɔ jamana kɔ kan o baara o bɛ se ka jɔ cogoya min sabu u ye a jira ko jateminɛw y'a jira ko office national de l'eau et de l'assainissement min bɛ Burkina Faso kɔnɔna la ko san o san o bɛna ni compteur 1030 ɲɔgɔnna de ye Burkina Faso kɔnɔna la u ye a jira ko yaasa u ka yɛrɛma hɔrɔnya sɔrɔ u yɛrɛ bɛna fɛɛrɛw bɛɛ lajɛlen bila sen kan ka u ka cakɛda bila sen kan min bɛna kɛ sababu ye ka se ka compteur ko sabati u ka jamana kɔnɔna la. Nin baara bɛɛ lajɛlen wari a jirala ko sefa wari miliyari 1 a bɛna bɛn o de ma euro wari la a bɛ bɛn miliyɔn 1 buruburu 5 de ma wa min ye 100 sarala 70 o bɛna bɔ jamana ka wagandeba kɔnɔna la 100 sarala 30 o bɛna bɔ secteur privé ka wagande kɔnɔna la. A kun tɛ dɔwɛrɛ ye yaasa jamanadenw bɛ se ka lafiya cogoya min na Burkina Faso kɔnɔ jiko ta fanfɛla la ani u bɛ se ka u yɛrɛma hɔrɔnya sɔrɔ jiko ta fanfɛ cogoya min na. Ni bɛ dan sigi an ka bi kunnafoniw na an tɛ sɛgɛn an tɛ ɲinɛ an b'an ka dibilabaarakɛbagaw fo sabu jɔyɔrɔ ka bon an ka baara in na. An bɛ so Barkama logistique transit maaw fo olu de bɛ ka an dɛmɛ yaasa an bɛ se ka kunnafoni jɛlen di aw ma sanga ni wagati ni Ala m'an ka jɔnya na an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan don wɛrɛ ka kunnafoni di aw ma ladiriya la shukran.